La ma fana fo ka yelemanikaw fo Papi Siri Kulubali k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi sɔgɔmada in na Bubakari Jara Buki Radio Kiledu k'an ka foli bɛ s'a ma Fala ye sɔgɔmadafɛ kanu o tɛ se ka dilan n'o tɛ n'i ma se k'a tigi ka foli kɛ a ye Renouveau maaw k'an b'u fana fo min ye marikacɛ daw ye ko ɲɛmaya b'ale bolo nin waati in na kunnafonidila bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Fala ye sajolakaw fɛ yen sanubɔyɔrɔ min bɛ yen o baarakɛlaw wulilen don k'u jɔ k'u ka hakɛw ma dafa lakanako ta sanfɛla la wolomasiri tabaw kɔni kɛlen don ka wuli ka jɔ belebelew boloda bi don o don Mali fantan ani naani fɛ duguma ani sanfɛ Moti ani Kulukoro wuli ka jɔ minnu kɛra an n'an da don la CNJ Mali ni o président ye Sori Ibrahima Sise olu ye donbolo kɛ an ka wolomasiri tabaw ye nka u ka bolofara min bɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen Sori yɛrɛ na ɲɛfɔli k'an ye a la bi sɔgɔmada in na APDP bɛ ɲɛnajɛ la Fala ye kunungo tun ye maaw tɔgɔla sɛbɛnw la kɔlɔsili o donba ye APDP ale ye tile fila baara boloda la an na tila k'an da don la kafu ye ɲangini ta ka ɲɛsin Senegal ni Maroc ma Fala ye CFA wari miliyɔn 164 Senegal entraîneur kan ka o de sara u ka joueur ani Maroc ka joueur Fala ye olu fana ta bɛ taa se fo CFA wari miliyɔn 54 ma o kelen kelen an na tila k'an da don a la k'a ɲɛfɔ farikolo ɲɛnajɛ min bɛ kɛ wolomasiri tabaw ka gun ka Fala ye o ɲɛmaaba ale bɛ taama la an fɛ yan a y'a ɲini an ka ɲɛmaaw fɛ sa Fala ye min ye Coupe d'Afrique des militaires ye k'an ka sɔn ko ka ɲɛnajɛ in ale bisimila kunungo a ka baaraw kuncɛli la a y'o laɲini kɛ Sadio Kamara fɛ min ye fɛnma futu ye Fala ye maa minnu gɛnna k'u bɛ ka taa biro kɔnɔ dɛ ɲininkali de bɛ yen sa o minisiri ye lɛtiri ci secrétaire général ma ko ka fu siri o ko in na han aw démissionnera aw tɛ se ka biro bila Fala ye o kɔrɔ ye mun ye o kɔrɔ k'u bɛ ka balontan baara kɛ hali bi o hukumu kelen kɔnɔna na sa kɔkan kibaruyaw la kunungo mugukan bɔra Niger pankurujigi kɛnɛ kɛrɛfɛla la Fala ye Algérie ka pankuru min tun bɛ Fala ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an ye layidu di n ko don o don sɔgɔma n'o ye alamisa ye kado tɛ di nka an lamɛnbaaw olu de bɛ weleli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ an ye maa min y'an wele bi Konate ka bɔ Katikaw fɛ chauffeur don a ko Bamako bilama k'a kɛlen don kamanaganko ye dɛ Fala ye min ye sira ko n'i donna Bamako kɔnɔ ko f'i bɛ fili ko n'a sɔrɔ i donna Bamako yɛrɛ kɔnɔ a ye min fɔ an ka jɛ ka ale lamɛn. Kasim Traore, salamu alaikum, Dimaya, Basti, alhamdulillah. Voilà, katum ne ka hakila min kan o ye an ka kabini salon bɛ hakila jago kelen na an ka sirako kan n'o ye an ka jamana donda 4 ninnu ye ka bɔ Kati paysage la ka taa Bamako an kɔni ɲɛ b'a la ka bɔ kan yɔrɔ la ka taa olu finance la ka bɔ péage yɔrɔ la ou bien ka bɔ cathédrale la taa Bamako an kɔni ma o kuma mɛn o dilanni ko kuma mɛn da la surtout k'a kɛ devoir ye an kɔni b'a baara tɛ ɲɛ musalaka kɔ o bɛ yen Sanakɔrɔba Bamako ka tɛmɛ Senu fɛ Senu kɔnɔna cɛ ka jugu bi dɛ ka na Senu poste yɔrɔ la mobili la bi walahi bilahi yɔrɔ in ka dɔgɔ walahi o ye ka bɔ Sebenikɔrɔ fana yanni ka se o autorité in fana ma ɲɔgɔn jɛn dan don Mamaribugu ni yɔrɔ ninnu na ka na walahi mɔbiliba yɛrɛ la a ma nɔgɔn n bɛ sira mun kan ka bila fɛɛrɛkɛ ninnu na ka bɔ Baginda Kasim kana comment dirais-je autorité min na Musabugu kana bila o la Kasim ni Barada naani joli Kasim yɔrɔ ye yɔrɔ mun vraiment bɛ mɔgɔ kuma sulu dɔɔni n'i y'an ka jamana tɔgɔ ma kɔfɛ an ka capital ban tɔgɔ ma kɔfɛ Kasim mɔgɔw nana don n'a ye dɔ b'u yɛrɛ ɲininka ko k'olu ma se Bamakɔ fɔlɔ walahi bilahi an baarakɛ ɲɔgɔn n'o ye an balima étranger chauffeur mɔɔw bɛ don Mali kɔnɔ o de b'a ko mais ko k'olu ma don Bamakɔ fɔlɔ u donna ne kɔni ɲɛ b'a la comment dire sira dɔ in a bɛ chinois sauté kun bolo n'u tun bɛ comme Kayi Sandare kan o tulo b'a la ko ni sira fana dɔn bolo an ta hakilina tɛ dɛ an b'an ko a k'an ta ye ne bolo jamana fana m'a fɔ fɛn bɛ jamana ɲɛmɔgɔw kun u bɛ se ka dayirali kɛ an yɛrɛ ka société la yan
Ejika ninnu bɛ yan awa BCM ninnu bɛ yan bon muso tɛ baba ninnu bɛ yan mun bɛ sira dilan k'an yɛrɛ fɛ yan awa sira problème caman ye sira contrôleur de ye ni contrôleur ma don janfa la sira bɛ ɲɛ n'a wari bɔra an ka wari kala la bon o de ye sirako problème ye parce que an yɛrɛ société baaraw kan bɛ bɛɛ n'u bolo entreprise kɔnɔ y'a ye problème ba fan o fan sirako la n'i ye contrôleur jamana ka contrôleur m'u bɛ taa terrain kan ni olu sen bɔra tɔ bɛ dɛn an ka goudron ɲabɛli n'u ɲabɛliya la parce que des fois u bɛ se ka na yɔrɔ dɔ yira k'an to gogi ɲuron sira yɛrɛ kan don dɔ contrôleur dɔw tun bɛ yen an t'u dɔn mais u tun bɛ se ka na yira mɔgɔ ninnu na k'a ta yan fɔ tan ko k'a bɛɛ wuli k'a si ma ɲɛ n'o kɛra dɔrɔn i b'u ɲɛmɔgɔ n'u ye boliboli la an kun t'a dɔn min b'a kɔrɔ i y'a faamuya o waatiw tɛmɛna ne bolo an yɛrɛ ka entreprise bɛ yan bon u k'a lajɛ u kɛ baara dɔw di an yɛrɛ ka entreprise ma ninnu kɛ sinayiw yɛrɛ la fana bɛ baara avancer dɔɔnin a bɛ baara in ta ɲɛ Bamako ka bɔ comment dirais Gabriel Touré yɔrɔ la fo ka taa fɔ Moribabugu goudron autorité in na je pense que o fana bɛ société kelen bolo n'an yɛrɛ ka société dɔw bɛ se ka dɔ kɛ ni min bɛ se hali ni fɛn tɛ jamana kɔnɔ n'i b'a dɔn i bɛ se k'a daminɛ a kɛ da yɛrɛ la ka dɔ kɛ d'an yɛrɛ ka entreprise ma ne yɛrɛ bolo n m'a fɔ n tɛ an ta dugumala kalama an t'a ye hakilina yira de ka se an m'o kuma ka bɛ ɲɛmɔgɔ sɔrɔ n'u sera ka ko ninnu don waleya ten a b'a to peut-être dɔ bɛ bɔ nin sira waati bɛɛ kasara ninnu na Kati comment dirais Kati Momirambugu yɔrɔ in Kati Momirambugu Kati péage Momirambugu Katanga de bɛ Kasim des fois don dɔ la i bɛ se ka wuli awa comment dirais Bamako k'i tɛgɛ da darali kan péage yɛrɛ kan ka bɔ a kɔnɔ i bɛ se ka heure 3 heure 4 kɛ Kasim i bɛ embouteillage la ka na a ma nɔgɔn dɛ i nana so péage fana ma a ma nɔgɔn yanni kɛ don péage yɛrɛ kɔnɔ i bɛ se heure 3 heure 4 kɛ des fois dugu bɛ jɛ dɔw la de 23h jusqu'à 5h du matin o bɛ nin yɔrɔ kan ta bɛ moteur la tɛ se ka faga dɔɔnin i bɛ bɔ dɔɔnin bɛɛ bɛ taa sɔrɔ sira ɲagaminen don polisi baara bɛ kuma ka polisiw faga mais a bɛɛ sira ka dɔgɔ de hali ni sira yɛrɛ ka ni sira ka bon i yɛrɛ t'a dɔn ko fiɲɛ wulila yɛrɛ walahi ɲɛmɔgɔw tun bɛ se ka lajɛ ka nin projet ninnu bila sira kan u k'a lajɛ fana ni u kɛ sina ɲini an baarakɛ ɲɔgɔn dɔn ninnu na marché caman b'u bolo k'a lajɛ u kɛ sina ɲini ni maliyɛn société min b'a dɔn i bɛ se ka baara kɛ jamana ka tiɲɛ sira kan a kɛ da yɛrɛ la o fana kɛ an fana kɛ dɔ kɛ in tɛ dɔ wɛrɛ ye u kɛ baara kɛ jasa awa ni ala yɛrɛ n'a ka na ye awa baaraw bɛ se ka sira sɔrɔ jamana bɛ se ka yɛlɛma cogo min na sinon an ka jamana donda la ilaha illallah don ne yɛrɛ tɛ donna si la k'i bɛ se ka nisɔndiya ni ye ti n'o yɛrɛ da wari bɛ ban kɔ walahi an kɔni tiɲɛna sirako banna dɛ sirako banna kungo kɔnɔna ta mɔgɔ yɛrɛ tɛ kuma la yɛrɛ komi fanga yɛrɛ bɛ yen jeune militaire bɛ labɛn na awa a se bɛ ala ye olu bɛ se ka o baara dɔw kɛ mais dugukɔnɔ baara ninnu ne bolo k'o di an ka entreprise fana ka jateminɛ kɛ baara fana ma d'u ma u ka jateminɛ kɛ baara ɲuman ye jamana bɛ se ka danaya da u kan kosɛbɛ u kana nafolo bɛɛ dun kɛ baara ɲuman kɛ pour que jamana bɛ se ka sɔn ye u bɛ musaka fitinin min sɔrɔ kɛ dan u ma baarakɛlaw sara ka ɲa i ka entreprise tɔgɔ bɛ diya a bɛ jamanadenw jamana bɛ dayana caman da i kan diɲɛ don nata la jamana jigi bɛ ka wuli n'o y'an ka entreprise ninnu ye n'a ye baara ɲumanw kɛ u k'an ka ko ninnu jateminɛ sinon ressort carte dan don dɛ ressort carte dan don mobili kasara dan don ni kasara dan don layi accident dɔw bɛ kɛ i yɛrɛ dan mais n'i taara yen nɔ fɔ ni kabini tigɛla ka bɔ sɔrikɛ da la a bɛɛ sirako problème ka ca la trop sirako de ka bon a la quoi n'a ko wɛrɛ la maɲi walahi parce que hali n'i ka frein banna sira ni fitinin n'i taara yan fɛ dingɛ bɛ yen n'i taara yan fɛ dingɛ bɛ yen i bɛ mun kɛ i b'a bɔ ka bin i bɛ t'i gosi dɔ la a dun bɛɛ jɔn fɔlɔ bɛ to a la ni se wɛrɛ tɛ se wɛrɛ kɛ dɔrɔn mun wɛrɛ bɛ kɛ a bɛ côté droite de di dɔ ma ye k'a i yɛrɛ ɲini a ma nɔgɔn. Wala nin ye an balimakɛ Sufɛri Kati ye
ale ka seli ka kɛ ni sirabako ye an ka jamana kɔnɔna na. N'an bɔr'o la sa an bɛ taa min ye wolomasiri tabaw ka daga kɔnɔna na. Dagatigi n'o ye Baru ye, ale kumana nin dɔgɔkun in kɔnɔna, Baru kɛlɛtigi. A y'a yira k'a fɔ baara minnu bɛ sen na bi an ka jamana kɔnɔ, wolomasiri tabaw ka gun ka baara dara wuli ka bon kosɛbɛ. Fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛra Bamaɲɔgɔn ni Kɛwale kɛ, olu ye kɔkarilan sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen na. Nka sisan u bɛna kɔn u ma de min ye baara ye ka wuli k'u ɲini, u bɛ wo kɔnɔ. Jamana ka bon ye tiɲɛ ye, nka an kɛrɛfɛ jamana dɔw fana bɛ yen a ka laseli la ko olu ti ka baara nɔgɔya an bolo cogoya si la. Sabula maa minnu filɛ nin n'u joginna n'u banana u bɛ taa ka taa furakɛ olu fɛ yen ka segin ka na don an ka jamana kɔnɔ tuguni ka na an kɛlɛ. O la sa fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛna sigi sen kan don nataw la, o ye boli kɔni tɛna se ka dan kɛ cogoya min na, wulikajɔw ni baaraw bɛ sen na. O la armée ale sanfɛ ani duguma, hali kunnasini ko zantigilakaw fɛ yen Bamaɲɔgɔn kɛba maa 100 ɲɔgɔnna u y'o bɔrɔntɔ. Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ka kuma na sa ko kunun ko min ye an ka maaw ye, u ye wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen daminɛ Fala ye, yaasa minɛn minnu bɛ yen n'o ye citerne jeninnenw ye n'u bɛ sirabaw kan, jeni maaw ka se ka taa olu ta ka bɔ yen, maanifinw bɛ se ka tɛmɛ cogo min na lafiya kɔnɔna na. Min ye chef d'état-major ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan. Kunun ko n'o tun ye janvier kalo tile 28 ye, an ka pankuru ye wulikajɔ kɛ ni se ye, ale ni baara kɛcogo ɲuman ye. Sɔgɔmada tile waati u ye gosili kɛ ka ɲɛsin mototigi dɔw ma, olu tun bɛ kilomɛtiri 35 ka taa Kulukoro ale kɔrɔnfɛ yan fan fɛ. Maa tun b'o mobili ni moto ninnu cɛla sa olu si kɔni ma bɔ wulikajɔ in senfɛ. O tile kelen kɔnɔna n'o ye kununko ye, min ye Bamaɲɔgɔn kɛba moto 30 ɲɔgɔnna fana kun dogolen don yiritu dɔ jukɔrɔla la, kilomɛtiri 10 ka taa se Jafarabe fanfɛla ma, gosili taara ka ɲɛsin olu fana ma. U y'a yira sa ko min ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ in senfɛ, Bamaɲɔgɔn ni kɛba maa 15 o de fagara, u bololaminɛw k'olu bɛɛ lajɛlen k'o kari. Baru kɛlɛtigi ko sa k'a bɛ bɛɛ lajɛlen hakili latigɛ, dugudenw k'a bila u kunna ko min ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ni cɛsiri ye, maaw n'u bolominɛw lakanali ni min ma fara a kan foyi tɛna bɔ a la. Min ye armée ye, ale bɛ a ka baara la yaasa basigi ani lafiya bɛ se ka na cogo min na. Segukaw fɛ yen ekɔlidenw ka kalanyɔrɔ min bɛ yen n'o ye maître ka kalanso ye, olu maaw y'a yira sa ka fɔ k'olu ye baara jɔ, sabula kalo 4 sara o ma di u ma. U bɛ baara kɛ ni minɛn min ye n'o ye turuso ye, o fana ma sɔrɔ. U ko sa olu kɔni tɛna baara ta fiyewu fo n'u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabatira. Taji sɔngɔ 240 a kɛra o ye Tomorakaw fɛ yen. Tomora ale ye dugu ye min bɛ Usubijan cercle kɔnɔna na. Waleya in kɔni kɛra ntɛnɛndon ɲɛmaaw fɛ, u y'a yira sa k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka o bato. Fala ye nin yɔrɔ la maa bɛ ɲininkali de kɛ. A bɛ feere ninnu fɛ cogo di 240 u b'a la ko sɔngɔ ka labato yan. Dugu jamana kelen kɔnɔna na. Yɔrɔ kɔni sɔn Fala ye sɔngɔ kɔni kan ka damakɛnya fan bɛɛ fɛ dɛ. Ni ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ko ka nin feere 240 na ye, ko min ye marabolo ɲɛmaaw ye, olu yɛrɛ ko mɔgɔw ka sɔn o ma, ko yaasa u ka se ka kɛ. I bɛ taa sɔrɔ a kun ka ca n'o ye de kɛ. O de don, a kun ka ca n'o ye de. Nka n'Ala sɔnna a ma min ye Usubijan préfet ye Fala ye, an n'a ɲini k'a sɔrɔ ka ɲininkali k'a la nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na, maaw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min yaasa degun bɛ ani dugukɔnɔ maaw k'olu fana ɲininka kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ se ka ɲɛfɔli dɔ k'an ɲɛna cogo min na a ko in na. Fala ale tajiko kelen hukumu kɔnɔna na Yuwarukaw kɔni ko fɛn bɛɛ jɔlen don. Kurun jɔra, motɛriw jɔra, pinasiw jɔra, min ye Bamaɲɔgɔn ni Kɛwale kɛbaw ye k'u t'a fɛ ka maa si ye ji kan ni taji ye. I bɛ se ka doni bɛɛ lajɛlen kɔni ta nka taji u ko ayi k'u tɛ sɔn o ma dɛ. Min ye Bamaɲɔgɔn kɛbaw ye maa bɛ yen ko n'u ye fɛn ta sa maa minnu b'a fɔ k'u bɛ taa Atara, Sunpi, Ɲafunge kɔnɔna na ni Moti marabolo la k'u y'a bɛɛ lajɛlen bali pewu, maa si tɛ se ka tɛmɛ ni taji ye ka taa fɔ k'i bɛ taa baara kɛ ni a ye. An bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na conseil des ministres kɛnɛ kan. Ministriw ka laadala ɲɔgɔn ye min bɛ kɛ tarata o tarata, araba o araba, kunun ko a ko timɛna général d'armée Asimi ale ka yamaruya kɔnɔna na n'o bɛnna nin kalo in tile 28 ma Kuluba faama sigiyɔrɔ la. Ɲɛbila sɛbɛnw olu dɔw taara, ministriw ka baarakɛlaw ni baarabolodalenw lamɛnna ka kɛ ɲɛbila sariya sɛbɛnw ma sa. Ministre so min bɛ dugu jukɔrɔ nafako kunna, ale y'a yira sa ka fɔ sa ko sanu bɔrɔ min tun b'an fɛ yan n'a bɛ fɔ o ma ko kɔbada, ale ye tɔgɔ yɛlɛma kɛ
min ye a ka sanubɔyɔrɔ a kun y'a ta k'a feere fɔlɔ jɛkulu dɔ ma n'o ye African Gold Group SARL Mali ye o min ye o feere Kulukoro mara kɔnɔna na olu fana tilala ka na feere sanu feere boloda tuguni sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ o kun fɔlɔ la sa u y'a ye k'a fɔ sanu hakɛ min bɛ yen a darawuli ka bon kosɛbɛ nka u bɛ n'a ta u y'a feere siɲɛ fɔlɔ la min ye kɔbada maaw olu ma wulikajɔ ni cɛsiri kɔnɔna na sa min ye African Gold maaw ye san 2015 olu fana nana ye k'a fɔ ko min ye yɔrɔ in ye u ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ exploitation waati la sa u y'a ye k'a fɔ ko olu tun ye permis min ta u nana degun sɔrɔ degun minnu y'a to min ye olu ka baarakɛda ye ale nana jɔ pewu sisan sa sariya kura min sigira sen kan n'o ye sanubɔ sariya kura ye an ka jamana kɔnɔ o jɛkulu kelen n'o ye African Gold SARL ye ale de ye fɛɛrɛ kɛ ka jateminɛ kɛ k'a ye tuguni k'a fɔ ko yɔrɔ kelen ko sanumugu min bɛ yen bi a bɛ taa se tɔni 50,000 kɔ ma fala ye n'a fɔra sanu gɛrɛ tɛ dɛ bɔgɔ min bɛ bɔ duguma o de ko don maaw k'a faamuya parce que dɔw bɛ to ka ɲininkali k'an na la kuma caman o la u y'a ye k'a fɔ sa min ye o baara min kɛra jɛkulu wɛrɛ fana bɛ yen olu tun ye fɛn feere o ma koyi o kɛra Tuba ni Ressources ye Tuba ni Ressources in ale fana tun y'u ka bolofara dɔ ye min tun bɛ ka baara kɛ Mali kɔnɔna na nka o fana tilala tuguni ka tila ka baara kɛ tuguni sabula min ye nin jɛkulu in bɛɛ lajɛlen fala ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ kɔbada maaw olu ka hukumu de kɔnɔna na o la sa yirala sa k'a fɔ ko min ye jɛkulu in ye a tilala tuguni ka sanu in a baara la segin olu maa kelen ninnu ma fɛɛrɛ min sigira sen kan sen o de ye k'a fɔ sa u ye bolofara min sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o o bɛna na baara kɛ jamana kɔnɔna na o bɛna na kɛ sanu in tigi ye baaraw olu ka se ka kɛ n'an ka sariya kura min sigilen don sanuko kunna u bɛ se cogo min na ka baara kɛ minisiri min bɛ dugukoloko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil ministre ladɔnniya sa ko a ye sariya dɔ ta fala ye min bɛ Mali yamaruya ka se ka dugukolo di laginɛkaw ma fu min ye titre foncier sa n'o o kɔni numéro ye 399 ye ni o bɛna na kɛ Kangabakaw fɛ yen Tomodo Kumakurakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bɛnkadi commune kɔnɔna na k'o bɛna na di Laginɛ ma taari 10 don a taari 10 in a bɛna na hukumu min kɔnɔna na Mali ale ni Laginɛ ka bolo di ɲɔgɔnmaw ɲɔgɔn bolo Laginɛkaw olu ye fɛɛrɛba sigi sa Mali ka pɔri kɔnɔna na ka belebeleba di Mali ma a bɛ se k'a ka baaraw kɛ cogo min yaasa u ka nɔgɔya sa min ye Kangankaw fɛ yen u ye sigiyɔrɔ dɔ kɛ Mali ale tɔgɔ la minɛnw bɛ se ka na Mali la cogo min Zenta u bɛna na dɔwɛrɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kuremalikaw fɛ yen o de la sa conseil des ministres y'a yamaruya k'a fɔ sa ko ka nin dugukolo in di Laginɛ ma fu falaki hectare 10 yaasa a ka surunya Kuremali la minɛnw nali ale ni kɛnɛw fɛrɛli ni minɛnw marchandises bɛɛ lajɛlen sago yɔrɔ bɛ se ka kɛ o ye cogo min ɲɛbila sariya sɛbɛn in ale kɔni b'a yira sa k'a fɔ ko min ye dugukolo in ye a dira Laginɛ ma feere t'a la fiyewu Mali ni Laginɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma o taabolo ɲuman kɔnɔna na min ye Tomorakurakaw fɛ yen Bɛnkadi commune kɔnɔna na minisiriw ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na minisiriso min sigilen don maliden minnu bɛ kɔ kan ale ye conseil des ministres ladɔnniya a ye baaraba minnu kɛ san tɛmɛnen kɔnɔna na n'o ye ka malidenw minnu bɛ kɔ kan k'olu fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ n'u ye barosigiw k'olu caman kɛ n'u ye u yɛrɛ miirina bɛ se ka don cogo min na n'u sen bɛ se ka don jamana baaraw la cogo min na hakilina jagabɔw ka se ka kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu b'u bolo u yɛrɛ bɛ se ka baara minnu sigi sen kan yaasa ka se ka o bulon sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa u ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi bɔlɔlɔ sanfɛ a fɔ ma sa ko tungabulon u ni minisiri yɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔn ka kuma caman n'o ye Musa Agatayɛri ye ka hakilina falen kɛ u jɔyɔrɔ ko jamana kɔnɔna na n'u bɛ se ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan u bɛ fɛ ka na nafolo minnu don ani u bɛ musaka minnu don ani fana ka na ni maa minnu ye n'olu ye maa mafalenbaw ye k'olu kumaw bɛɛ lajɛlen kɛ Musa Agatayɛri y'a yira sa k'a fɔ ko o waleya kan ka sinsin sankura in kɔnɔna na yaasa ka se ka jɔyɔrɔba di maliden minnu bɛ tunga la u ka se ka u faso baaraw olu kɛ hakɛw olu bɛɛ lajɛlen dafalen hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ yen n'ale bɛ kɛnɛya kunna n'o ye colonel major Asaba Jalo ye ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko min ye dengue bana ye k'a jiginna ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan min ye sɛgɛsɛgɛliw ye sa a y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni jiginna ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnenw ta kan président ko sa ko an bɛɛ lajɛlen ka hakili to an yɛrɛ la tangalanw an k'olu kɛ an taala ye yaasa an bɛ se ka kisi bana jugu bɛɛ lajɛlen ma cogo min na an kɛnɛman ka se ka to Mali ale kɔnɔna na Bamako janvier kalo tile 28 san 2026 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali chevalier de l'ordre national Gao dɔgɔtɔrɔsoba n'o tɔgɔ dalen don Amagu Bumbudula Mulayi ale dɔgɔtɔrɔso fala ye u fana ye panneau solaire sɔrɔ han Croix-Rouge international ale y'o d'u ma yaasa u ka morgue 2 ani dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ bɛ se ka courant sɔrɔ cogo min na san kalo 12 tile su ni tile
baara ninnu bɛɛ lajɛlen banna pewu min ye gawokaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni bɛna fisaya kosɛbɛ sabula groupe électrogène ale taji sa kun bɛ nin kana dada dɔgɔtɔrɔso wari la ko ye fala ye min ye nɛnɛ fantanbana min fana bɛ yen sɔrɔ fana min ye furakɛliw ye sa nin na dɔ bɔ o sɔngɔw la kosɛbɛ dugudenw ka fɔ la yɔrɔ furan belebele ka ɲɛsin faso ka cakɛdaw ma tomiya musojɛkulu y'o baara kɛ ipa tele muso tomiya olu de ko sigi sen ka sa ka furalan ta yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen n'o ye faso ka baarakɛdaw ye k'u bɛɛ lajɛlen jɛya sa k'olu yɔrɔ sanuyalen de cɛ ka ɲi u y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya na to sen na waati ni waati dugu yɔrɔbaw na se ka olu furan matila caman dira min ye sikaso dɔgɔtɔrɔso ma n'o ye CSRF ye yaasa cogoya min na u bɛ se ka maaw ni na hinɛ n'a ye matila 25 in ale dira kunungo maa min fɛ sa ko ale tɔgɔ kana fɔ baɲumankɛ dɔ don k'a kɛ kun ye sa maaw bɛ se ka lafiya dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔ na cogo min na n'o ye sikaso CSRF ye CSRF ɲɛmaaw kɔni y'u ka bonya ni waleɲumandɔn kɛ maa kofɔlen in ye n'an seginna ka na Bamakɔ an bɛ taa Sabalibugukaw fɛ yen polisiso min bɛ Sabalibugu n'o o ɲɛmaa bɛ commissaire de police Barika Kamara bolo olu ye siganama 2 minɛ nin kalo in tile 21 maa kofɔlen ninnu sa k'u y'u minɛ Bangonilakaw fɛ yen décembre kalo tɛmɛnen fala ye moto kɔni olu ɲɛ tana ye o ye n'u ye o ni gosi k'i bɔ ka moto kan ka taa ni a ye nin bingalikɛla juguman ninnu sa min ye Barika Kamara ka brigade maaw ye olu ye wuli ka jɔ kɛ sa ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa ninnu minɛ Sabalibugukaw fɛ yen moto in fɔlɔ yera maa min bolo o ye kase ye u b'ale wele ko zo namara si santa fala ye ka a kamalen tɔgɔ de y'o ye dɛ ko zo namara san 18 funanɲɛni yɛrɛ don ale minɛna yɔrɔ min fala ye a m'a bila dagirinda la ko a ko k'ale y'a kɛ a ka ɲɛfɔliw senfɛ a ye maa fana f'u ɲɛna o ye BT ye o ye Bakɛnɛ ye ale kamalenya tɔgɔ ye Bakɛnɛ san 22 u y'ale fana minɛ Sabalibugukaw fɛ yen moto 2 min y'olu bolo ni bɔyɔrɔ ma y'u la fiyewu u y'a yira sa k'a fɔ ko zo namara ale ni BT n'o ye alias Banɛgɛ ye Banɛgɛ u ye ale ni min ye zo namara fala ye u 2 bɛɛ lajɛlen k'u ka taa kiiri tigilamaw fɛ u na t'u ɲɛfɔ ye sɛgɛsɛgɛli tɔ na walawala ye kosɛbɛ nin wulikajɔ min kɛra sa polisilakaw fɛ k'a bɛ bila minɛn min kɔnɔ Yusu Kone n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone polisi directeur ba ale ka laɲini de ye nin ye ale fana ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka kɛ ni ministre Dawudu ka kuntilennaw ye maaninfinw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min na commissaire Barika Kamara ko sa k'a n'a ka polisiso cɛdenw fo fala ye wulikajɔ ni cɛsiri la brigade maaw ko k'u bɛɛ lajɛlen fo baara ale kɛcogo ɲuman na fɛn o fɛn bɛ yen ko n'a y'an kamana gan dugudenw an k'u wele olu de bɛ fɛn fin jeninen dɔ an ka lakana n'an ka basigi bɛ se ka sabati cogo min na an ka sigidaw bɛɛ lajɛlen na fala ye APDP a bɛ ɲɛnajɛ la min ye kunungo ye n'o ye janvier kalo tile 28 ye APDP maaninfinw tɔgɔla sɛbɛn o lakɔlɔsili don kun y'o ye diɲɛ seleke 4 kɔnɔna na don in hukumu kɔnɔna na sa kabini kalo tile 26 APDP ni minisiriso min bɛ sifu ni farikolo ɲɛnajɛ ni adamadenya tɔgɔtɔli dilanni kama u y'u bolo da sɛbɛn na sɛbɛn b'a to bi minisiriso in bugunatigɛ sɛbɛn min bɛ baara kɛ u ka se ka dɔn min ye fasodenw ka hakɛw n'u ka jaw ye an'u ka baarakɛminɛnw bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsili minisiriso k'i janto la ni APDP ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na o bolodi ɲɔgɔnma min bɛna to sa min ye sifinnakaw ye wulikajɔ ni cɛsiri min b'u fɛ kalan na k'u kunna minisiriso yɛrɛ bolofara fɛn fɛn lajɛlen bɛ yen sa olu fana nana la faamuya kalo in tile 27 n'o kun ye kunungo ye kuna siningo ye APDP ɲɛma ale yɛrɛ bɔra Mali télévision soba la fala ye ka ɲɛfɔli kɛ ko don in a bɛna na ɲɛnɛmaya cogo min na professeur Mamudu Samaseku a ko ko baro sigi belebele bolo dalen don u bolo fala ye université Kurukanfuga la o bɛna na kɛ sini ni Ala sɔnna ma janvier kalo tile 30 maaninfinw tɔgɔla sɛbɛn la kɔlɔsili ale ni sariyatigɛlaw ka hakɛw olu bɛ mun fɔ o la ko ɲɛfɔli baara min na taa kɛ kalandenw ye u k'a dɔn k'a fɔ ko sariya min bɛ yen n'o ye kiiritigɛ sariyaw ye fala ye n'o nɔminɛli bɛ kɛ o la ani adamadenw ka bugunatigɛ sɛbɛnw o gindo ko bɛ cogo di ka se ka o ɲɛfɔ kuma tɛ nin waati min na bi min ye subahana mansinw ye olu bɛ ka sangalama ci APDP ɲɛmaa ko sa ko min ye denmisɛnninnakaw ye fala ye sifinnakaw bɛɛ lajɛlen welelen don o kɛnɛ kan u ka don sa u bɛna n'a kun cɛ ni min ye o de ka APDP yɛrɛ dayɛlɛ maaw bɛɛ lajɛlen ka t'u ka baarakɛyɔrɔ lajɛ fala ye Mamadu Konate kɛrɛfɛla la Kateri Fleuve la u bɛ baara kɛ cogo min bɛɛ ka t'i ɲɛ da baara kɛlen kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye maaninfinw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min APDP nin ye a ka baara bolodalenw ye n'an bɔra yen an bɛ taa Sajolakaw fɛ yen fala ye Sajola sanubɔyɔrɔ min bɛ a bɛ fɔ a ma ko Semosi maaw olu kɔni ye san daminɛ ni wulikajɔ ye kunungo nɛgɛ kanɲɛ 15 waati u bɔra ka yira k'a fɔ sa ko ka hakɛ dɔw bɛ olu ma dafa min ye sango ye n'o o ye sango kalo 6 laban ye san 2025 olu kun ni min ka kan n'a fɔ ma bonisi nanzarakan na k'o ma di
kuma tigi tun ye maa min ye sa o ye Thomas Traoré secrétaire général par intérim sabula k'u ka secrétaire général n'o ye Karimu Fɔnba ye ale taalen don ci la Bamakɔ comité syndical CEMOS tɔgɔ la INTM an ka jɛ k'a lamɛn. Kunnafoni min bɛ an bolo o kan yanni an ka an da don o la fɔlɔ fɛn min kɛlen don ka an bɛɛ minɛ sajola yan n'o ye an ka société ye an ye kunnafoni sɔrɔ an ka ɲɛmɔgɔyaso yɔrɔ n'o ye directeur fɛ ye k'a fɔ a société a yɛlɛmana bolo kura la ni o ye chinois société dɔ ye ko Ginseng Gold donc ko Algérie y'a ka action bɛɛ cédé o société ma nka a baaraw bɛɛ senna bɛnkanw kɛra k'a fɔ olu jɛnna n'a ye k'u taw di ani société kura in sɔnna k'a fɔ a b'u taw bɛɛ san nka a baaraw bɛɛ senna ko a kuncɛli waati min labɛnnen n'o kama o ye mois d'avril ye ka bɔ san na ka se avril la an bɛ yɛlɛma n'a fɔ CEMOS bɛ tigi kura sɔrɔ sinon anw tigi ye CEMOS ye donc an ka fɛnw mun b'a ni CEMOS cɛ kunkolodimi tɛ se ka olu si sɔrɔ. Aya o bɔlen kɔfɛ aw welekunba yɛrɛ ye fɛn min ye n'o o ye bonus deuxième semestre 2025 ye a kuma fɔra aw ye assemblée la k'a fɔ an ni direction kun kan ka sigi présentation na mais o présentation in ma se ka kɛ ka sababuya kɛ fɛn caman ye donc an seginna ka na ɲininkaliw la ka tugu bɛnkan min bɛ an ni direction cɛ wari in sarali a mana lasumaya cogo o cogo o ye nin janvier kalo ni tile 31 ye san min ta bɛ ka sara o san kɔnɔna na donc bi an bɛ yɔrɔ min na kalo sa tɔ tora tile 3 ɲɔgɔn de o tile 3 nin kɔnɔ an sera yanni o cɛ ka ɲininkali kɛ direction na an bɛ ka se kalo sa fan ma hali bi an ma wele ka sigi ka fɛn yira an na an ka bɛn o la walima an kana bɛn o la ka da an ka baara kɛlen jaabiw kan yala an ka bonisi aw bɛ yɔrɔ jumɛn na a saraliko la jaabi min bɔra baarakɛlaw jaabi tɛ mun bɛ mɔgɔ rassuré jaabi tɛ mun bɛ mɔgɔ jigiya sigi parce que an filɛ yɔrɔnin min na bi a ma se ka fɔ an ye ko bonisi an b'a baara kan a baara bɛ nin yɔrɔ in de la yanni nin wagati cɛ an bɛ se ka nin kɛ an filɛ yɔrɔ min na bi dans 3 jours on est au 31 décembre an y'a kɛ to 31 janvier donc o kɔrɔ ye min ye Fɔnba ye kuma min fɔ aw ye assemblée tɛmɛnen k'an bɛ 2026 bɛɛ kɛ mankan na an bɛ ala de deli sinon mankan in bɛ daminɛ nin bonisi kan ka tugu bi ko ma an bila bonisi ko kuma na ani fɛn don min sara waati dɔɔnin don premier semestre ta o bɛ kɛ mois de juin kɔnɔ a bɛ se ka na mois de juillet semaine fɔlɔ kɔnɔna na deuxième semestre ta o ye san baara kuncɛ baaraw ye o b'a to o bɛ se ka bolola janya ka na se fɔ 31 janvier san kura kɔnɔna na ma mais ni an y'a ye k'a fɔ o bɛ na se o kuncɛ yɔrɔ la kumakan jɔnjɔn yɛrɛ tɛ yen k'a fɔ a baara dannen don nin niveau la a bɛ siga don an na donc ayiwa fala ye min ye sanuko ye ale kuma ka ca sibiri janvier kalo tile 3 san 2026 kɛnɛ kan jɛmukan na fala ye an ye sanubɔyɔrɔ ko kuma fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye keɲeba ye an y'an da don o la k'an da don min ye yanfoyila ye ka taa se maninkala kɔnɔna ma an ko sifin jɛkulu ka wulikajɔ kɛcogo n ko a man ɲi nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la keɲebakaw fɛ yen an ye CNJ ta tɔgɔma fala ye u ko k'u t'u yɛrɛ ye an ka kuma kɔnɔ an bɛ hakɛto ɲini kɛ keɲeba CNJ mɔgɔw fɛ fala ye k'a yira k'a fɔ an ye min fɔ ko dugukolo feere ko ka taa se min ye ka jɛkulu sigi ka taa kɛ gɛrɛndɛ sigi ɲɛmaw kunna olu sen tɛ o kuma ninnu na min ye dugukolo feereli fana n'a musaka n'a tɔnɔmadali ko u k'u t'u yɛrɛ ye o si kɔnɔna na olu ka baara kɛkun ye min ye CNJ bɛ baara mun kɛ bolofaraw la olu ka baara ye o de ye u sera a ma yan an bɛ hakɛto ɲini k'u fɛ sabula min ye u ka laɲini ye a sabatira a yirala k'a fɔ sa CNJ yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ la nin waati na fala ye min ye keɲeba mara yɛrɛ kɔnɔna na k'a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen k'u sigi sen kelen ka yaasa bɛ se ka baara kɛ cogo min na ka ɲɛ CNJ ɲɛmaaba an n'ale yɛrɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sɔɔni n'o ye Sori Ibrahima Sise fala ye ka kɛ ni bonyamasegin min kɛra CNJ bolofara min bɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen
ulu y'a yira sa k'a fɔ ko u ye donbolo kɛ Mali wolomasiri tabaw ye baara in nana cogo di CNC ɲɛmaaba n'o o ye Sori Ibrahima Sise ale ye min sɔrɔ ka fɔ la an ka jɛ ka o lamɛn. An b'i fo Kasimi ni baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen. Mali sifinnaka so n'o ye Conseil national de la jeunesse ye an ka représentant minnu bɛ tunga fɛ n'an b'a fɔ o ma ko diaspora an ka section bɛ Côte d'Ivoire olu de y'a ye k'a fɔ bi jamana ɲɛmɔgɔ a ye welewelekan bila malidenw ma surtout an sifinnakaw maintenant mɔgɔ si man ka to kɔ surtout ale yɛrɛ y'a jateminɛ k'a lajɛ a ka fond social la a daminɛ la a bi dɔ bɔ a la maintenant a tilala k'a bɛɛ to yen pour que ka élan de solidarité créer an maliyɛndenw ni ɲɔgɔn cɛ an sifinnakaw fana ko an bɛ se ka min kɛ walasa ka a yira mɔgɔw la bi jamanakuntigi in fɔ an bɛ k'o sira suit o de kama an tɔɲɔgɔn minnu bɛ Côte d'Ivoire olu farala ɲɔgɔn kan ka wari mobiliser pour que ka na malo di an ka sɔrɔdasi muso minnu taɲana ani minnu fana lujura jamana kisili kama ka d'a kan bi an ka tasi bila k'an ka tenitigilakaw bɛɛ lajɛlen ye u bɛ k'u yɛrɛ faga an ka Mali de ye bon n'o bɛ ka kɛ fo an fana k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔ an kan ka hakili t'o la o kɔnɔna la an tɔɲɔgɔnw u y'a mobiliser ka na ni 200 sacs n'o o ye malo bɔrɔ 200 sacs ye o nana di ale ni tulu bitɔn o 200 fana litiri 5 litiri bitɔn na olu dira walasa ka na yira k'a fɔ tenitigilakaw u denw n'u muso minnu bɛ yen k'u cɛ minnu taɲara u ma taniya gansan malidenw bɛɛ lajɛlen hakili b'u la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o de y'a to an y'o don kɛrɛnkɛrɛnnenya k'o kɛ ka an ka minisiriso ɲɛmɔgɔ fana wele Abdulkasim Ibrahim Fɔnba ale ka na o seereya an ka fɛn militaires ka soba mun bɛ yen mun bɛ u ka dɔn ninnu an b'a fɔ o ma ko service social o ɲɛmɔgɔ fana tun bɛ yen nɔ n'o ye colonel Samake ye c'est pour dire que bɛɛ lajɛlen bɔra walasa ka na o don ɲɛnamaya walasa ka na yira an ka tenitigilakaw la an b'u kɔ. Ayiwa Sori yalama denmisɛnninlaka tɔ bɛɛ bɛ wele ka ni ɲɔgɔnna ladege wa? An y'o fɔ an kɛlen bɛ ka wolo bila an ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ kɔ kan bɛɛ lajɛlen k'i jeni yɔrɔ fin walasa an bɛ se ka an ka tenitigilakaw ka yir'u la k'a fɔ su ni tile olu bɛ k'u yɛrɛ di anw de ye an fana k'an yɛrɛ di o bɛ se ka kɛ dɛmɛ ye cogo cogo la bɛɛ lajɛlen k'a kɛ je pense que Côte d'Ivoire ta kɔfɛ jamana tɔ ninnu fana bɛ yen nɔ bɛɛ bɛ na réagir pour que ka se ka u ka dɛmɛ lase an ka tenitigilakaw ma n'an ka jamana ma an bɛ foli di Mali denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ma an tɛ sɛgɛn k'o fɔ ka d'a kan bi u ye baara mun kɛ bɛɛ y'a ye jamanadenya ko de don tile kelen ko tɛ jamana ɲɛmɔgɔ y'a fɔ souveraineté kɛlɛ tile kelen tɛ don o don kɛlɛ de don u ye baara mun kɛ an ye maa dɔ wele an y'u wele ka jɔnjɔn dɔ d'u ma walasa k'a f'u ye baara mun don baara daminɛ de don a kan ka kɛ badabada de k'a fɔ don o don on reste vigilant fɛn fɛn de bɛ yen n'o bɛ jamana kun kan o bɛna sinsin an ka jamana ma anw jɔlen don o ko kɔrɔ ni kojugu don an jɔlen don a kɔrɔ ni ko ɲuman don an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ fana walasa o ko ɲuman a bɛ se ka yɛlɛma ka taa maliden bɛɛ lajɛlen ka tɔnɔ sɔrɔ mais maa o maa mana bɔ k'i bɛna ɲagata se an ka Mali ma an denmisɛnninnakaw jɔlen don o kɔrɔ walasa k'an ka jamana défend k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw défend. Sori Ibrahim Sise CNJ président b'a fala ni mun y'ale ka laseli ye CNJ ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri kɔnɔna na station ko fana na n b'a dɔn k'a fɔ u ye baara dɔ k'o la dɛ taji ko ta nasira la n'an bɔra ye fala ye diɲɛ sirege naani jɛkulu min bɛ yen n'o ye global power maaw ye power maaw ye olu y'a yira sa ko bi an fanfɛ bolo jamana 8 n'o ye UEMOA ye ko Mali wolomasiri tabaw k'olu ye sanayɛlɛ sɔrɔ o la sa min ye Côte d'Ivoire ye ale ye dangan ye o jɔyɔrɔ in na n'Ala sɔnna a ma sini sɔgɔma nin sɛbɛn in an n'a fa seri k'a kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen fɔ aw ye ni Ala sɔnna a ma fala ye ko den dɔ fana kun tununa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Korofina maternité la fala ye ko den ko a yera kunungo sakɛ den a sɔnna dɔgɔtɔrɔso min na a yera o fana commune kelen de kɔnɔna na ye den suɲɛ an t'a ɲini denbaw fɛ sa ko hakili to denw na sabula den suɲɛ kɔni ale barika bɛ ka bonya kosɛbɛ nin waati laban in na muso jɛkulu minnu bɛ CMSS kɔnɔna na n'o ye CAS Malien d'assurance sécurité sociale ye a ɲɛmaaba n'o ye Isaka Kone ye u y'a yira sa k'a fɔ u ka musow minnu bɛ yen n'o ye olu t'a sɛgɛnna fiɲɛbɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa amical maaw n'o ye Kumba Ture n'ale bɛ Sisoko n'ale bɛ Turelakaw ka sigi la olu kɔni ye don in ɲɛnamaya maa minnu bɛ CMS kɔnɔ sa n'o ye musow ye n'olu bɛ ka taa sɛgɛnna fiɲɛbɔ la fala ye bonyamasegin ni taasibila kɛra u ye k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn k'a ɲini u fɛ fana k'u kanu yɔrɔ janya denmisɛnninw ni u ka baarakɛyɔrɔ la Isaka ko ten
ko yaasa n'u mago bɛ na suma waati o waati u se ka cogo min na ka baara kɛ tulo in kuncɛli la fala ye donbolokɛlaw ye ani bonyamasegu yaasa u k'a dɔn k'a fɔ sa ko faso kɔni a mago bɛ suma kuma bɛɛ nizɛrikaw fɛ yen kunun k'o sɔrɔ mugukan bɔra kosɛbɛ u ka pankurujigi kɛnɛ ale masuruna na min ye maa caman kɔni ye kaba finnen ye o y'a sa k'a fɔ ko min ye mugujugu kɔni mankan ni kunkan caman bɔra wolomasiri taba minnu bɛ Niger ani AES taw olu ye wuli ka jɔ kɛ sa ka min ye yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen datugu pewu maa bɛ yen n'o ye Bamanciwale ni Ɲuwawale kɛbaa ye k'a bɛɛ lajɛlen bɔ baara la o waati kelen kɔnɔna na a y'a sɔrɔ pankuru dɔ bɛ yen n'o ye Alizerikaw ka pankuru ye ale kun natɔ don Nizɛrikaw fɛ yen ale jagoyara ka taa jigin Burkina Faso aviation yɛrɛ baarakɛla minnu bɛ Niger olu tun y'a jira sa k'a fɔ dɔgɔkun kelen u ka lajɛ dɔ senfɛ ni gouvernement maaw ko min ye basigi bali kɛ Bamanciwale ni Ɲuwawale kɛbaaw ye k'a bɛ n'a fɔ a dɔw kɔnɔni ka n'u dogo bi u ka pankurujigi kɛnɛ in kɛrɛfɛla la muguci minnu kɔni kɛra sa maaw y'a jira sa k'a fɔ dugudenw kɔni caman ma boli maa minnu bɛ yen n'olu yɔrɔ ka jan ko in na sabula pankurujigi kɛnɛ ale kana ka jan fɔlɔ kosɛbɛ so la o y'a to min ye maa caman ma degun sɔrɔ Bamanciwale kɛbaaw a tɛmɛna olu ni wolomasiri tabaw ni ɲɔgɔn cɛ kimɛli o na kɛ bi tilegan na ni min bɔr'o la an na o da o tulo kan Burukina wasabulon maaw olu y'a jira sa ko min ye convention de Vienne ye n'o bɛ sigi nucléaire civil kan sa ko Burkina ka don o ko in hukumu kɔnɔna na sabula min ye Burkinakaw ye olu kan ka nucléaire sigi kɔlɔlɔ ni fɛn fɛn bɛ bɔ a la sa u ka sariya so u yɛrɛ na se ka o baara kɛ u ka jamana kɔnɔna na ni maa min kan ka bila hakɛ min kɔnɔna na ni kɔlɔlɔ bɔra a la u yɛrɛ na se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la Burkina Faso ale kɔnɔna na Senegalikaw ka parquet ale y'a jira sa ko ka min ye bolonanɛgɛ électronique ko k'o don maa min tɔgɔ la sa n'o ye Pape Malick Ndour ye ale min kun y'u ka sifinw ka minisiri ye sabula ale minɛnen don nin waati in na dunko juguya ni yuruguyurugu maaw olu y'o jira sa ko ka o baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la juge min bɛ yen ni ale yɛrɛ ɲɛsinnen don sɛgɛsɛgɛli ma ale ko ka o baara kɛ Niger halisa Algérie olu ka maafalenba o tun taara o taamana Nizɛrikaw fɛ yen a yira sa k'a fɔ ko min ye Niger ni Algérie bɛna n'u bolo di ɲɔgɔn ma pétrole ko ale ta na sira fɛ Tchad jamanakuntigi kunun ko ale sera Faransikaw fɛ yen n'o ye Maréchal Mamad Idriss Déby Itno ye min ye Faransi taga ye sa k'a bɛ kɛ ni Emmanuel Macron ale ka weleli ye sa k'u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na kokura nin waleya in bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kalo 2 min ye Tchad jamana ye ale kɔni tun y'a jira sa ko wolomasiri tabaw ka sɛbɛn min tun b'u ni Faransi cɛ k'o sɛbɛn tigɛra ka bɔ yen Gilbert Otiko Lumumba n'o ye Patrice Emery Lumumba denkɛ ye ale y'ale ka kalifa minɛ a la kunun ko Kinshasakaw fɛ yen a bangena san 1985 san architecte kun don min ye politiki baara a kun b'olu kɛ wasabulon kɔnɔ a ye baara kɛ o kɔnɔna na a ka janajaw ko olu nafɔ don nataw la Mozambique kɔni ale ɲɛsinnen don min ye fiɲɛkolon ni jiw min ye sanjiw caman ma k'u ka dugu bɛɛ lajɛlen fa ji la pewu maa 122 o de fatura maa 80 ɲɔgɔnna olu y'u sigiyɔrɔ bila min ye guwa min bɛ bi n'o ye guwa 680 ye so tɛ olu si bolo n'u ye dugu ni dugu kɛrɛfɛlaw caman bɛ bi olu bɛɛ lajɛlen walakatara ka tiɲɛ ji ale fɛ Indikaw y'a jira sa k'a fɔ k'olu bɛ taji feereli min kɛ nanzaraw ka jɛkulu tɔma n'o ye Union européenne k'u bɛna o jɔ ko sabula min ye Union européenne ye ale y'a jira sa k'a fɔ ko Irisiw ka pétrole k'ale tɛna se o ma o la sa u y'a jira sa ko Inde kɔni ale bɛna nin wulikajɔ min kɛ a bɛna dadigi kɛ Américains fɛ yen min ye Trump ye ale y'a jira sa ko Iran k'i labɛn ko a bɛ sɔn ka taa bin u kan ko bingali bɛ juguya ka tɛmɛ min ye fɔlɔ tɛmɛnen ninnu kan Irankaw fana ko k'olu kɔni sigilen don ka ko bɛɛ kɔnɔ sa min ye Amérique ye k'a k'a labɛn a ka na fala ye Corée du Sud kaw fɛ yen jamanakuntigi kɔrɔ muso u ye ale bila san 20 kaso la sabula ko dunko juguya ni yuruguyurugu a senyɔrɔ la o y'a sɔrɔ a cɛ yɛrɛ kɔni kun bɔra pewu fanga la o kun ye sariya min bɛ maafa kɛ o kun y'o bɔ ka bɔ yen san 2024 ale kɔnɔna na an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don farikolo ɲɛnajɛ ale kɔnɔna na fala ye Mali fédération min ye janvier kalo tile 10 ye maa 10 a comité exécutif la olu ye walan sɛmɛ o kɔfɛ min ye janvier kalo tile 15 ye maa tɔw ni président yɛrɛ n'o ye Mamutu Ture Bavier ye olu fana ye walan sɛmɛ nka ko a banna ta halisa maaw bɛ fédération na fala ye vice président k'olu tileyɔrɔ ye u ka bureau kɔnɔnaw ye assemblée fédération siège la su ni tile k'u bɛ yen k'a sɔrɔ o dun ye walan sɛmɛ o kɔrɔ k'u kan ka taa u ka minɛnw de cɛ ka bɔ yen pewu o la sa minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna n'o ye Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ye ale ye bataki kɛ k'o ci fédération secrétaire général ma ni ne bɛ maa gɔ ye kamananw fala ye a kun fɔra ko secrétaire général ko papier t'ale la ale bɛ ka baara kɛ ni daluya jumɛn ye sisan maa kan ka o yɛrɛ ɲininkali kɛ ko minisiri ye papier di secrétaire général ma ko maa minnu bɛ ka taa nin tagali in kɛ fala ye
k'u k'u yɔrɔ ma janya yɔrɔ in na o la min ye maa caman ye ani tɔn caman olu dabali bannen don sabula waleya dɔw bɛ ka kɛ bi fala a bɛ n'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu ye walan sɛmɛ u bɛ ka kuntilennaw di wa u bɛ ka min ye miirinaw ta k'a fɔ secrétaire général ye a ka baara kɛ n'o kɛcogo ye o sigana kɔni bɔra maa caman na min ye Mustafa Mayiga ye n'ale ye Seguridegi président ye Muta a ko ko ale ye nin kuma in fɔ a mɛnna a y'a yira k'a fɔ ko min ye fédération maakɔrɔw ye ko su ni tile k'u bɛ taa fédération kɔnɔ waleyaw bɛ yen u bɛ k'olu kɛ min ye ko ye u bɛ k'olu kɛ k'a bisibasalen don kosɛbɛ min ye ale yɛrɛ kɔni bolo u ka taa walan sɛbɛnnen kɔfɛ ka taa yen ko sariya sɔsɔ don bi sariya sɔsɔ don sini minisiri ka bataki min cilen filɛ nin secrétaire général ma ko yalama ko bɛna na labato wa min ye Mustafa Mayiga ye Muta a ko k'a sigana bɛ ale la sariya dɔnnaw ni sariya lakɔlɔsilaw ko Falaye Mali fédération a cilen kɔfɛ bi min ye FIFA ka lɛtiri kɔnɔni ko kuma min bɛ sen na ko yan'o cɛ ministre des sports kan ka maaw fara ɲɔgɔn kan yan labɛnw ka kɛ n'o y'a sɔrɔ yɛlɛmali min ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ n'o de bɛna na kɛ walima ni FIFA bɛna na min fɔ n'o de bɛna na kɛ ko minisiri k'a dɔn k'a fɔ ko min ye maaw kan ka wele minnu b'u ka wari don balontan na centre bɛ minnu bolo minnu ye délégué ye minnu yamaruyalen don Falaye u ka kɔn ka bɛn fɛn dɔ kan k'o labɛn tiɲɛ don FIFA b'a ta fɔ nka an fana kan ka se k'an ka jamana sariya n'an ka jamana taabolo n'an ka jamana tiɲɛ k'o fana f'u ye min da ka di an na bi k'u tɛna se ka ban o ma ko sabula kabini min ye Bavier ka sigiliko filanan waati Falaye assemblée générale don maa minnu cira ka na FIFA tɔgɔ la u tun b'a dɔn ko Bavier bɛ kaso la k'u y'an ka maaw ɲininka yalama aw jɛra n'a ye nin baara in ka kɛ wa ko an ka maaw ko k'u jɛra n'a ye Falaye ko n'o tɛ ko FIFA t'a jagoya maa si kan ka maa to kaso la k'a fɔ k'a bɛna ɲɛ tugun nka ni jamana ko k'a kɛ ko a bɛ kɛ bi ko yan'an ka bi dingɛ wɛrɛ kɔnɔ maliyɛn fanba balontanko la u bɛ fɛ a bɛɛ de ka falen minisiri ka maaw wele a n'u ka kuma u ka bɔ dibi la yaasa baara in bɛɛ lajɛlen bɛ min nɔfɛ u bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min ne yɛrɛ bolo Falaye o de cɛ ka ɲi yanni FIFA kana k'a fɔ a y'a kɛ tan a y'a fɔ FIFA yɛrɛ ɲɛna anw ta in bɛ cogo min dɛ an ka segin nin kan sabula sariya minnu filɛ nin Falaye ko kuma ka ca i m'a ye a fɔra ko secrétaire général ko papier t'a la a bɛ ka baara kɛ bon o bɛ mɔgɔ bila k'i yɛrɛ ɲininka dɔw fana ko papier b'a la ko parce que ko minnu démissionnera o vice président ko ye papier dɔ signé ka d'a ma bon don min donna a welela a fɔra bɛɛ ɲɛna ko papier t'a la sisan ko ministre bɛ ka papier ci o secrétaire général kelen ma o de bɛ ka balontan ko bɛɛ ɲɛnabɔ compétition africaine minnu bɛ ka kɛ peut-être que a sokɔnɔna ko ɲɛnawali de don sinon u yɛrɛ ye min fɔ sariya sira kɔni o bilara nka min ka ɲi nin bɛɛ la maaw ka wele k'u ka sigi u ka lamɛn taabolo min bɛ yen kuntilenna min bɛ yen an ka bɔ dibi na an k'a da kɛnɛ kan bɛɛ ka kuma bɛɛ fɛ nka n'i y'a dɔwɛrɛ tɛ o bɛɛ bɛ fɛ ka don fédération in de kɔnɔ dogodogoli in kun ye o dɔrɔn de o n tɛ mankan wɛrɛ tɛ o bɛɛ bɛ fɛ ka don fédération in de kɔnɔ Falaye ni kɔni ye anw miirina ye ka kɛ ni nin ye n'an bɔra ye maaw bɛ sigilen don ka min kɔnɔ Falaye o ye sɔrɔdasiw ka farikolo ɲɛnajɛ n'o ye Osuma ye ale président ba bɛ taama na an fɛ yan min ye Makayinu Abdulayi ye ale yɛrɛ ye Niger ka ye wolomasiri tabaro Falaye taban a y'a daminɛ kunungo min ye maa mafalenw sɔrɔdasiw ka gun kan minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna Général Jabate a n'ale Segaw a n'olu ye ɲɔgɔn ye ka ban min ye Makayimu Abdulayi ye kunungo tile kɔnɔna Falaye a taar'i ɲɛda min ye musée n'o ye sɔrɔdasiw ka musée kan Modibo Keyita ka mobili kɔrɔ min bɛ yen a taar'i ɲɛda o fana kan kabini san 1964 san mobili in bɛ yen bi Falaye wa mobili in bɛ se ka boli minɛnkɔrɔ minnu bɛ sɔrɔdasilakaw bolo a y'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ o kɔfɛ sa min ye état major kɔnɔna na chef d'état major Baru kɛlɛtigi a taara b'o fana ye a n'o ye ɲɔgɔn ye o n'a ka dankanw bɛɛ lajɛlen u ye maa in kofɔlen bisimila o de kɔfɛ sa Sadio Kamara ale ka sɔrɔ k'a bisimila o bisimilali senfɛ a ye bonyamasegin kɛ k'olu b'a fɛ Falaye farafinna Coupe d'Afrique militaire ko siɲɛ wɛrɛ ta ka kɛ Mali la han Sadio ko a ma k'a ye kuma mɛn ni Ala sɔnna a ma a n'a sa seyɔrɔ la ɲɛmaw n'a ko lajɛ jaabi na sɔrɔ ka da a ma a b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ye nali min kɛ kɛnɛ kan yan ka na nin baara in kɛ Mali kɔnɔna na k'o diyara an ye ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye anw yɛrɛ ka général de brigade Brehima Jabate Falaye Osuma in dɛ o waribontigi ye ale de ye awɔ Jabate kɔni min ye colonel Sega Sissogo ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye farikolo ɲɛnajɛ fɛn fɛn bɛ yen bi sɔrɔdasiw ka gun kan olu de bɛ yen ninnu maa fila bɛ maaw la maa minnu démissionné ka bɔ fédération na han i m'a lise de i hakili b'a la donc farikolo ɲɛnajɛ k'an k'an labɛn Coupe d'Afrique des militaires nin t'a siɲɛ fɔlɔ ka kɛ yan han
a delila ka kɛ Egypte y'an baati final la ka taa ni coupe ye a kɛra ATT tile la zen tuguni coupe nana k'an ka se ka don a ko la Falaye kafu a ye ɲangini kɛ han a y'a ka bere kun jigi ka min ye Senegal ni Maroc k'u bɛɛ lajɛlen dasi waleya min kɛra final la Falaye ko n'o y'a sɔrɔ Senegal ka coupe tɛna minɛ a la min ye kafu maaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko waleya kɔni mun kɛra Senegal ni Maroc fédération fɛ Falaye k'a tɛ ballon kunna wolo Pape Thiaw n'ale ye Senegalikaw ka dege karamɔgɔ ye i y'a fɔ cogo min na o don han dolatan 5 a sen tɛna y'o la dollar wari 20,000 a kan ka o sara 100,000 100,000 dollar de don olu ta n'an da kale cogo tɛ kelen 100,000 francs ayiwa Falaye min ye Elimane Ndiaye ye ani Ismaïla Sarr ko dolatan 2 ko olu sen tɛna y'o la Senegal fɛ entraîneur ta ye dolatan 5 ye Senegal fédération ale kan ka taa sasa min ye $300,000 ale kan ka o de sara kɛrɛnkɛrɛnnenya la a n'a ka supporter ka waleya cɛjugu min kɛra Maroc ta fanfɛla la sisan u y'a yira sa ko min ye Maroc ye ale tun ye laɲini kɛ ko ka coupe minɛ Senegal la han Falaye ko laɲini k'a fɔ ko k'o tɛ se ka sinsin wa ko Marocaw Falaye k'u fana ye waleya kɛ min ma bɛn VAR sigilen don yɔrɔ min ko Maroc ndolatilaw taara firi yen nka i ko didenw o la sa u ka joueur min bɛ yen n'o ye Ismaïla Sabari ye ko ndolatan 3 ale sen tɛna y'o la ale fana na 100,000 sara dollar wari la ka di FIFA ma ka kɛ ni a ka waleya cɛjugu ye min ta ka ɲɛsin Senegalikaw ka joli kɔlɔsiba ma n'o ye Mendy ye Achraf Hakimi ndolatan 2 nka 1 bɛ yen o bɛ sigana kɔnɔna na o taara ka ɲɛsin ale ma Maroc farikolo ɲɛnajɛtɔ ale kɔni ta bere gosira ale kun Falaye ko sabula ko min ye laɲini kun kɛra ale fɛ kuma jan a ka ramasseur de balles n'a yɛrɛ u ye ko caman kɛ min ye $415,000 k'u b'o sara n'o ye Maroc fédération ye u ka ramasseur de balles ka waleya cɛjugu senfɛ $200,000 u na o sara wa ko Senegal ka coupe k'o bɛ to a bolo ko min ye Maroc kun y'o laɲini min kɛ sa k'o tɛ se ka sabati tuguni ni ne kɔni ye belebelebaw ye FIFA kafu ye minnu ta Falaye ko kɔlɔlɔ jumɛn bɛna ye nin ko la an na farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ɲininka sabula coupe du monde bɛ yen coupe d'Afrique éliminatoire bɛ yen fɛn caman bɛ sen n'a kan ale nka min ye coupe d'Afrique ye Falaye ko a kɛra mɔnɔbɔba ye kafu bolo han sabula ko n'i ye ko in ta k'a jateminɛ ko kafu yɛrɛ yan'o yɛrɛ cɛ fɔlɔ ko kafu ye laɲini min kɛ tancogo la Falaye ka ɲangini min ta n'a ma diya Maroc ye n'a ma bɛn Senegal ma tribunal administratif de sport n'o ye TAS ye u fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa yen dayɛlɛlen d'u ye k'a fɔ a ye nin min ta ka kan kan an ma jɛn n'a ye an tɛ sɔn k'u bɛ se ka taa yen ka taa u ka laɲini kɛ yen Falaye ko mɔgɔ miliyari 6 o de ye bɔlɔlɔ sira fɛ o de ye kafu ka coupe d'Afrique tɛmɛnen lajɛ diɲɛ fan 14 wa ko tɔnɔ tɛ bɔ foyi fɛ kafu fɛ ko sabula ko kafu ka jan foyi tɛ taa fu hali n'a kɛra dɔrɔmɛ kɔrɔ tɛ ko miliyari 6 b'u bolo ka ban e yɛrɛ de la ka fɔ k'an kana ta dɛ u ka jate ta han ayiwa ni na dan sigi sɔgɔmada in na ta la Jaba Sidibe n'ale bɛ Salilakaw ka sigi la k'a fo k'a waleɲuman dɔn Sori Kɛmɛso an b'a fana fo Falaye Kulubalilakaw ka denbaya ale ni Amara Jakite olu y'an sigiɲɔgɔn ye an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn min ye Jabali Musa ye ka fana fo ka Solo fo ka taa se Madize ma ale ni Bɛnba ale bɛ kunkɔfɛ k'an ka kin kɔnɔna Falaye ka kin kɔnɔmaa bɛɛ lajɛlen fo min ye sigiɲɔgɔnya o ye Gasi ye k'i yɛrɛ fo i Keyita ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sababu ɲuman kan ye nka i labɛn dɛ an tatɔ dɔ Kayi kɛnɛ ka yan bi an bɛ général de brigade Musa Sumare Kayi gouverneur Falaye an b'a fo an terikɛ Tapa Uri Demba Diallo directeur régional de la police Kayi k'ale fo Seydou Nourou Niang Falaye ale bɛna kɛ chambre de commerce président le 8 février a ye wele bila an ma donc Kayi kaw a y'a labɛn an natɔ don an setɔ don Kayi kaw fɛ yen Falaye n'ala n'a kɛra sɔnna ma Kayi jura bɛɛ feerelikɛla bɛɛ commerçant bɛɛ ko ko lisi kelen Seydou Nourou Niang bɛ lisi min kunna donc n'ala sɔnna ma a kun ka d'u ye an ka y'a kɛnɛ kan le 8 février an ka kɛ seere baaraba min na taa kɛ Kayi chambre de commerce kɔnɔna na an tɛ Bamakɔ ta to yen Falaye an tɛ Bamakɔ ta to an ka taa Kayi ta la Bamakɔ ta in banna koyi et puis Bamakɔ ta in Manju ni cɛ tɔgɔ de Aruna Kante olu sigira ka kuma ka ban olu y'o lisi kɛ ka ban o banna o
kayita an bɛ se ka na ni fɛn wɛrɛ ka bɔ kayi min ti bamakɔ ta in ye seru nuru k'a k'a labɛn n'ala sɔnna a ma an b'a ka wele jaabi tapa fana an b'a fana fo fala ka polisila ka bɛɛ lajɛlen fo fala ye tiɲɛna nin waati na an ka polisiw fo polisi denmisɛnnin kura minnu bɛ circulation na bi formation ɲuman kɛr'u kunna bonya ni karama hukumu kɔnɔna na sɔgɔmada fɛ i b'u ye baara min na ani soli ka wuli an b'u fo u k'u cɛsiri faso jɔ ye o de bɛɛ k'i seko kɛ surtout ni ye jeune ye jeune yɛrɛ de kɔrɔ ye ko timinadiya ni galabu donc an b'u fo ka polisi ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen fo an terikɛ n'an kɔrɔkɛ n'o ye bamasa sisogo ye ale fana bɛ baara kɛ cour suprême président la bi fala ye an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn président bamasa n'a ka baarakɛlaw k'an b'u bɛɛ fo cour suprême kɔnɔna na ka cour suprême polisiw fana fo a k'an bɛɛ waati wɛrɛ